Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne balima cɛ ani muso, ne bɛna kuma ye bi balimaya de kan. An ye bi balimaya faamu ka kɛ wariko de ka sɔrɔ balimaya dun tɛ wariko ye. An bɛ balima ɲuman filɛ mɔgɔ min ye, fɛn bɛ mɔgɔ min bolo, an b'o tigi de filɛ balima ɲuman ye. Fɛn tɛ mɔgɔ bolo, an b'o tigi filɛ balima jugu ye. Hali n'o y'a sɔrɔ o de ye du bɛɛ la kɔrɔbalen ye, ko foyi tɛ sara la, ko mana na du kɔnɔ, wari bɛ min bolo, kuma bɛɛ bɛ taa sara o de la, ka d'a kan ko fɛn bɛ o de bolo. Fɛn du tɛ min bolo, diɲɛ fɛn fosi de tɛ sara ale la, ko fɛn t'ale bolo, a b'a tigi jɔ a yɛrɛ la. Hali kungo mana wuli, fɛn tɛ min bolo, ale fɔlɔ de bɛ kɛ maa ye, maa min fɔlɔ bɛ se yen nɔ. Nka fɛn bɛ min bolo, kungo mana wuli, ale b'a to a sigiyɔrɔ de la ka wari ci, a tɛ ye kungo si la. Fɛn tɛ min bolo dun, ale de bɛ ye kungo bɛɛ lajɛlen na. An bɛ ka balimaya filɛ fɛn min ye, balimaya to ye. An ka balimaya in, an k'a ɲini halisa, an k'a dɔn. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.